Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. An balima maliyɛnw, an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don, Amara Sila, juriste chercheur. Bi ye jeudi, ni ma fili, 5 octobre 2023. Balimaw, nouvelle bɛ yen, nouvelle duman duman dumanbaw bɛ yen. N b'a ɲini aw fɛ, n'o k'a sɔrɔ vraiment vous êtes en ligne, n b'a ɲini aw fɛ, a ka partage, a ka o fanga bonya, a ka partage fanga bonya, a ka cœur caman, a ka o envoyer 100 100 100 100. A ye partage fanga bonya, a ka cœur caman, a ka o envoyer. Balimaw, armée bɔra ka kabako belebelebaw de kɛ, exploit baw de kɛra san. An bɛ wagati min na, a bɛ fɔ an ka yɔrɔ min ma ko Anefis. Aa, n balimaw, armée ni terroristes karila ɲɔgɔn na, janjo jɛra armée malienne na. Est ce que i y'a faamu? Ma da la n'o ka sɔrɔ u ye nin ɲɔgɔnna perte kɛ. Terroristes bɔrɔntɔra f'u bolila ka don Kidal. Donc a y'a partager. N bɛ na o tɛmɛnen kɔ, les choses s'accélèrent, les choses s'accélèrent, kow bɛ ka teliya. Bi, Niger premier ministre, ah, Niger premier ministre, a cunna Mali kɔnɔ. A nana premier ministre Choguel, a nana rencontrer. O b'a yira alliance ba min n'a kan ka bila sen kan, n'o ye Alliance des États du Sahel. Kow bɛna teliya dɛ, décision baden de bɛna ale ta. An bɛna dɔɔnin fɔ aw ye, an ye min mɛn a ko la, an bɛna dɔɔnin fitinin dɔrɔn fɔ aw ye. Il y a de l'espoir, il y a de l'espoir, il y a de l'espoir. Est-ce que vous voyez? Donc, je vous demande le maximum de partage. Parce que n ka page bɛ ka signaler, a bɛ wagati jan bɔ. N ka page bɛ ka signaler, a bɛ wagati jan bɔ. Dɔw bɛ k'a fɔ ko le fait que dɔw bɛna marcher, n balimaw, eh, an ka taa mago la sa, mɔgɔ si tɛ se ka nin fanga in bin. Hali ni m'an da don marche ko la, mɔgɔ si tɛ se ka nin fanga in bin. Mais an bɛ se, an b'an da maga fitinin na. Politicien minnu n'u bɛ fɛ k'u bɛ Mali déstabiliser, an bɛ u fana ka dose, an bɛ a d'u ma an bɛ wagati min na. Donc o de siratigɛ la, k'a ɲini aw fɛ, a ka partage, a ka o fanga bonya, a ka cœur, a ka o caman bila. K'an ka serifukɛ fo, Cheikh Cherif Tiami Aidara, kabako furatigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma: tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro 75 64 10 10, 75 64 10 10. K'an ka kutubu n'an ka waliw fo, Seku Lasana Kanɛ belebele, a bɛ segu, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci. Ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka a sɛgɛrɛ. Seku, a ka foli bɛ yan. An kun taara a ka mawuludu la. An balimaw, kuma min fɔra o kɛnɛ kan, aa, a ma dogo mɔgɔ la. Jamana autorités ye jamana kalifa Seku ma. Donc ni Ala ni kira sɔnna, bɛɛ k'i hakili sigi. Ka Cheikh Sala fo Kanjalo, ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura. Morikɛ ka kuma man ca, n'a ye min fɔ Ala ye, a ka ca Ala fɛ, o caman bɛ ɲɛnabɔ. A ka mawuludu belebeleba bɛ yen samedi, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamana terrain la pour que ka taa ka mawuludu kɛ. Donc balimaw, an bɛna an da don nouvelle laban minnu bɛ an bolo san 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 san. Très rapidement, a b'a kalama, a bɛ tile damadɔ bɔ, Mali ka convoi belebele de wulila, un convoi de plus de 1500 véhicules blindés. Je vous répète, 1500 véhicules blindés. Convoi in ka ca n'o ye. Balimaw, i b'i jɔ de ka véhicule blindé la, fiɲɛ dan fiɲɛ bɛ sɛgɛn. Accompagné des forces spéciales, des commandos parachutistes du bataillon autonome des forces spéciales ani de la force antiterroriste, n'o ye FORSAT ye. Balimaw, olu de ye direction ta ka bɔ Gao pour aller à Kidal. Balimaw, i b'a ye k'a fɔ u kɛlen ka direction ta don min na yɛrɛ, balimaw, terroriste, une colonne de véhicules de 40 pick-up, o nana sira daw ye. N balimaw, u ye bɔrɔntɔli daw kan fo k'u sa, u ma deli ka min ye. Armée y'a véhicule bɛɛ détruit. Donc armée surunyara bi, an bɛ yɔrɔ min na, a bɛ fɔ position min ma ko Anefis. Donc ka armée to Anefis, i b'a ye k'a fɔ u bɛ jateminɛw la, parce que Anefis camp, Aguelhok camp ani Tessalit camp, nin bɛɛ bɛna di armée malienne ma de. Est ce qu'il y'a faamu? À partir du 7 octobre, si je me trompe pas, ça doit être le samedi, samedi de don. I b'a ye k'a fɔ nin camp ninnu kan ka transférer armée malienne ma ce samedi à venir. Donc o de siratigɛ la, ni Anefis dira an ma, Anefis ni Kidal kilomètre kan ni ye tuguni. Donc o de siratigɛ la bi, n balimaw, depuis 7 heures du matin, Mali armée, u ye embuscade naani de tendu Mali armée ye. Aa, n balimaw, a ma diya. N balimaw, a kɛra janjo dan de ye. Est ce que i y'a faamu? An ka force spéciale ye dimi don terroristes la, u ye fagali da u kan bi. Les terroristes de la CMA, depuis 7 heures fo ka n'a bila sisan na, n balimaw, u n'an ka force spéciale bɛ ka kari ɲɔgɔn na. E n balimaw, olu ka mugu, u t'i bon k'i jɛ ko fila. N'u y'i kunkolo visé, o y'a sɔrɔ u y'i kunkolo ta ka bɔ yen. N'u y'i disi visé, o y'a sɔrɔ i cœur bɔra i kɔfɛ. N'u y'i kɔnɔbara visé, o y'a sɔrɔ i nogo, i nogobara bɔra i kɔnɔ fɛ ka ton kɛnɛmana la. Balimaw, terroristes de filɛ, est ce que i y'a faamu, ka Anefis encercler, k'u bɛna ale Anefis attaquer. Balimaw, an ka force spéciale minnu bɛ en première ligne, olu minnu bɛ premier rideau de défense la, balimaw, i b'a kalama, pendant que CMA mɔgɔw bɛ ka mugu ci paratatatatataw, i b'a ye k'a fɔ mun de bɛ ka kɛ. Anw ka sniperw, anw ka tireur d'élite, balimaw, i b'a sɔrɔ u ka dusɛti tigiw, cɛ minnu b'u ka arme lourde kunna, olu sigilen don, o bɛ ka olu de viser pendant que CMA bɛ ka tir ci à l'aveugle. Balimaw, an ka force spéciale sigilen bɛ, u bɛ ka cɛw kunkolo viser, u bɛ ka cɛw disi viser. Balimaw, n'u y'a cɛ min, n'u ye marifa sigi cɛ min kunkolo la, o y'a sɔrɔ e kunkolo burunna ka b'i kan na la. N'u y'a sigi min disi la, n balimaw, ye terroristes de faga, u b'u k'u faga. O senfɛ, terroristes u nombre bɛ ka ca, n balimaw. O de senfɛ, an ka drone a n'an ka Albatros ni Sukhoi, olu donna kɛlɛ kɔnɔna la. Balimaw, olu donnen kɛlɛ kɔnɔna la, aa, a ma diya. Balimaw, Anefis janjo, a bɛ lakali tarikuw la. Anefis janjo, a bɛ la. Balimaw, ne ma a fɔ aw ye n ko n'an ka convoi wulila ka taa kɛlɛ kama, n balimaw, u tɛ se k'a attaquer. Ni Mali ka nin convoi in, drone duuru de bɛ ka escorter, drone duuru de bɛ ka escorter. O ni drone minnu bɛ mugu ci, o n'o tɛ kelen ye dɛ. Ka armée, an ka nin convoi in, a ɲɛfɛ 100 km, ko o ko bɛ ka kɛ, u ɲɛ b'a la. U kɔfɛ 100 km, ko o ko bɛ ka kɛ, u ɲɛ b'a la. U kɛrɛ fila, 100 km, 100 km, ko o ko bɛ ka kɛ, armée ɲɛ b'a bɛɛ la. N'i ko k'i bɛna bin a kan, ko kɛlɛ bɛ kɛ i ko yɛlɛko de, a bɛ kɛ i ko jeu d'enfant de, an bɛ wagati min na quoi. Donc o de siratigɛ la, i b'a ye k'a fɔ an ka drone ye intervention aérienne baden de kɛ bi, an bɛ wagati min na. Balimaw, an ka drone ninnu, u bɛ se ka tile kelen, 24 heures, u ka autonomie, u bɛ tile kelen kɛ sankolo la, e t'u mankan mɛn. Des drones silencieux, bruit t'u la. A drone ninnu, i bɛ bɔ min kalama, i b'a mɛn de ko paf, i ka mobili de bɛ bɔ ka jigin. C'est à dire, i bɛ mobili jigintɔ de ye ka mobili pɛtɛtɔ de ye dugumakolo la quoi. A bɛ mobili gosi fo ka dingɛ tigɛ mobili nɔfɛ. An ka drone ninnu, u bɛ mobili gosi fo ka dingɛ tigɛ mobili nɔfɛ. Donc i b'a ye k'a fɔ an ka drone ye bugɔli de kɛ. CMA ka arme lourde fɛn fɛn bɛ, an ka drone y'a bɛɛ gosi k'a lajigin. Balimaw, o de senfɛ, a b'a dɔn, Anefis, u ka mobili yɛrɛ kɛra de, u y'u ka mobili yɛrɛ kɛ ko drone bɛ ka fagali kɛ, c'est à dire ko drone bɛ ka digi k'u la fagali la quoi. U ye mun de kɛ sisan? U y'u yɛrɛ kɛ k'u bɛ segin ka na tuguni armée encerclée. O senfɛ, a bɛ fɔ an ka avion minnu ma Sukhoi 27, Albatros, ale ni hélicoptère, an balimaw, olu wulila de, a kɛra chasse à l'homme. Olu wulila de, chasse à l'homme, chasse au véhicule. O de la a bɛ fɔ ko avion de chasse, a bɛ sogo de ɲini. An ka avion de wulila sisan, drone kɛlen ka colonne jɛnsɛn, olu de wulila sisan ka terroriste ninnu ɲini sisan, véhicule par véhicule, voiture par voiture. An balimaw, o de kɛra fagali ye, o de kɛra bɔrɔntɔli ye, ni caman halakila ye de. Balimaw, an bɛ ka information minnu mɛn, CMA ka mobili min détruira, a ka ca plus de 70 véhicules, plus de 70 véhicules. U ye CMA ka mobili détruit k'a détruit. Balimaw, a ma ɲa, u bolila fo ka don Kidal. CMA repliera ka don fo Kidal. Su tɛ se ka compter, su tɛ se ka taa. Balimaw, mɔgɔ tɛ se ka jɔ Mali armée ye bi, an bɛ wagati min na. Bɛɛ k'i hakili sigi, mɔgɔ tɛ se ka jɔ Mali armée ye bi. C'est l'armée malienne elle seule qui contrôle, qui mène la danse, qui décide du rythme des opérations militaires. Balimaw, terroristes ni su baden de bɛ ka boli sisan, ka boli ka don Kidal. Balimaw, nin ye terroristes ka ko de bannen. Balimaw, kunun an bɔtɔ Segu, ne ye minɛn ye ɲɛ la, walahi, n ye minɛn ye ɲɛ la. Aw ni véhicule dɔw bɛnna, u b'u k'u kunda kɔrɔnfɛla kan, an natɔ ka bɔ Segu. Balimaw, a ka ca un convoi de plus de 100 véhicules blindés, un convoi de plus de 100 véhicules, véhicule léger foyi t'a la. An jɔra, an ni finitigiw, an ye u fo vraiment, an y'u remercier, u bɛ baara min na, u yɛrɛ nisɔndiyara. An ye ɲɔgɔn fo, u yɛrɛ y'an encouragé, an bɛ baara min na. Balimaw, ne kɛlen ka nin véhicule ye, Non, c'est ma première fois kungo kɔnɔna la ka véhicule tugu tugulen Segu sira kan, u bɛ ka taa en direction du nord. Kabako don, a ka bon hakili ma. Walahi, n balimaw, kɛlɛkɛminɛn bɛ Mali bolo, kɛlɛkɛminɛn bɛ Mali bolo. A b'a kalama ko katikati simple kelen, walahi, a t'a la. Ne ni guide lajɔ de kun don. An natɔ, an jiginna, an y'an ka cɛw fɔ, an y'an ka sirasiw fɔ, an ye u encourager. Convoi continuera. Ah, n balimaw, vraiment, kunun n'i ye Mali armée ye, anw ye min ye Segu, Maliyɛnw, aw da ka hakili sigi. U bɛ se ka na attaque fitininw de kɛ. N bɛ min fɔ a ye, u bɛ se ka na attaque fitininw kɛ ka kanw attaquer ka boli, mais ka attaque kɛ ka to yen, walahi, u tɛ se k'a kɛ. A bɛɛ ni Ala cɛ, u tɛ se ka k'a minɛ. Wa convoi min wulila, terroristes tɛ dɛ, balimaw. Dugu duuru b'i jɔ ni convoi ye, a b'a bɛɛ cɛ ci ka don ka taa ka baara kɛ. Walahi, dugu duuru o bɛ nin convoi attaquer, u tɛ s'a la. O de senfɛ, Niger premier ministre, les choses accélèrent, a bolila ka na joona joona ka na conseil ɲini Choguel fɛ, u kan ka baara kɛ kɛcogo min na, baara kan ka taa tagabolo min na. Niger premier ministre cunna, a nana visite de travail la, ani docteur Choguel Kokala Maïga, u ye ɲɔgɔn ye. Yɔrɔ n'a hakili b'a la, Niger premier ministre, farafinna, Choguel bɛ kuma min kan, a bɛ kuma cogo min na, bɛɛ terroristes kɛlɛ pour que ka Faransi kɛlɛ, pour que ka juguw kɛlɛ. Donc u nana, u bɛna kuma alliance in ko kan, u bɛna kuma monnaie ko kan, u bɛna kuma économie ko kan. Alliance in bɛ ka baara de daminɛ sa. Alliance a bɛna basé sur l'économie. Alliance a bɛna basé, il y aura la création d'une nouvelle monnaie. An bɛ ka min mɛn dans les coulisses, balimaw, a y'a hakili sigi dɛ, a y'a hakili sigi. Est ce que i y'a faamu? Donc jigisigi bɛ yen. Niger premier ministre ani Choguel nana, u bɛna ɲɔgɔn ye, u bɛna stratégie baden de bila en place pour que ka Faransi kɛlɛ, pour que ka tubabuw ka influence dɔgɔya farafinna, pour que, est ce que i y'a faamu, ni jamana saba a alliance a kana se ka bi yanni diɲɛ wuli cɛ. Donc bɛɛ k'i hakili sigi. Niger premier ministre a nana Choguel voir. Wallahi, n b'a dɔn cɛkɔrɔba bɛ conseil min d'a ma. Niger tilala, a y'a hakili sigi. Niger tilala ka ban, Niger tilala ka ban. Wallahi, Niger tilala. U nalen Choguel voir, u ka premier ministre, a tilala ka ban, a bɛna Niger yɛlɛlen de sanfɛ. Donc balimaw, k'aw fo k'aw barikada. Aw balimakɛ ni aw denkɛ don, Amara Sila, juriste chercheur. Ka nin yɔrɔ la, Fatumata Ɲani Batuli, a ka foli belebele bi yan. Balimaw, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Muso in, a bɛ baara la, a bɛ baara la. Est ce que i y'a faamu? Ekɔli ta min filɛ nin ye, ekɔli ta min selen filɛ nin ye, an y'a ye k'a fɔ a taara donation baden de kɛ ka taa kalankɛminɛn baden de di ekɔlisow ma, denmisɛnnin minnu se t'u ye, ka taa fini, samara, biki, kaye, ka taa caman di. Est ce que i y'a faamu? An balima denmisɛnnin minnu ni se tɛ u ye, pour que u ka ekɔli ta bɛ se ka ji u la, u ka programme scolaire a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Batuli a bɛ ka nin baara min kɛ, an b'an ka faamaw bɛɛ encourager ani État, u ka exemple ta nin kan ka a ladege. Vraiment, an b'a fo a ka nin baara la. Donc k'aw fo k'aw barikada ko salamu aleykum.